nɛgɛ ɲɛ 17 tɛnɛn gosira Kolongo Masina Segu mara la o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Farafina sena ndolantan ɲɔgɔndanba min bɛ wele ko Coupe d'Afrique CAN san 2023 o bɛ sena ni waati in na min bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la Côte d'Ivoire kaw fɛ yen. An bɛna o kunkun n'a ɲɛɲɛ lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la. Senegal jamana ka fitinɛba o donna u ka jamana faaba kɔnɔ Dakar ani marabolo caman kan bi jumaseli tɛmɛlen kɔfɛ. A yirala k'a fɔ dugudenw ye nisɔgoya taama girinkajɔ walew daminɛ kabiri jamanatigi Macky Sall bɔra sibiri tɛmɛlen k'a yira k'a fɔ k'u ka jamanatigi sigi kalata min tun kan ka kɛ février kalo san 2024 o bɔli la a dɔgɔkɔrɔ o y'a to fitinɛba o donnen don Dakar ni waati in na. VOA ka kunnafoni dila Naman Jara an bɛna ale sɔrɔ nɛgɛ kan a bɛna o walawala k'a lase an ma. Mali jamana kɔnɔna la finitigiw dagayɔrɔ min ni a filɛ nin ye Melge Jelebu Kayi o mara la jɛkulu maramafɛntigiw solila ka taa bin nin yɔrɔ kofalen in ka finitigi 4 ɲɔgɔn olu de nin bɔnɛna. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ni sanga in kɔnɔ k'a lase aw ma. Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura dantɛ foli min na aw minnu bɛ k'a lajɛ ani minnu bɛ k'a lamɛn an ka radio fiɲɛsiraw fɛ bi juma n'o bɛ bɛn février kalo tile 9 san 2024 ma. Mariam Tarawele ale de bɛ studio 6nan kɔnɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC Malikura kunkun n'a ɲɛɲɛ k'o lase aw ma ni waati in na aw ka kunnafoniw filɛ. An bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan baw sena donantanba min ɲɔgɔndan bɛ senna ye n'a bɛ wele ko Coupe d'Afrique CAN san 2023 o bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la. Kunnafoni laban minnu sɔrɔla bi juma VOA ka kunnafoni dila Saka Tarawele ale bɛ kɛnɛ kan Abidjankaw fɛ yen a bɛ n'o lase an ma. Farafina sena ndolantan ɲɔgɔn kunbɛ ba tako bisabadina n'a bɛ kun cɛ sinigɛnɛ kari février kalo in tile 11 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan yan. Nigeria ale ni Côte d'Ivoire jatigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ final kɛnɛ kan Stade Alassane Ouattara de Bimpe la Abidjan. Ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Franck Kessié Côte d'Ivoire sena ndolantana milieu de terrain cɛmancɛma don a ka fɔla gɛrɛsɛgɛ fitini sena ndolantan na o b'a to mɔgɔ fari tɛ faga. Le foot, quand il y a encore 5% de chances, il faut y croire. Faut y croire parce que dans Ballontan, n'a ya sɔrɔ garisɛgɛ min b'i la n'o bɛ kɛmɛ sigida loru ɲɔgɔnna bɔ i ka dilan la tuma bɛɛ. Kama sɔrɔ ballontan kɔnɔ foyi ma lɔn ka kɔngɔ baaraw ban ɲɛ. O le yɛrɛ fana ye ballontan cɛɲamayɔrɔ ye. An bɔla bɔcogo jugumanw na bi kana bila bɔcogo bɛrɛbɛrɛw la. Wa an kana lɔ bɔcogo bɛrɛbɛrɛ ninnu kan sabu hali bi baara tɔ bɛɛ an ɲɛfɛ. Wa an kan ka tɛmɛ bɔcogo jugumanw la ka taa kɛ cɛw la cɛw ye. Donc an kan ka la tugun. Bi an kan ka an yɛrɛ lafiya bɔ ka an nisɔndiya nka ka lɔ tuma bɛɛ ka fɔ ko baara tɔ bɛ ɲɛfɛ n'a fana ma nɔgɔ. Walasa n'an gagnena n'a y'a sɔrɔ a kɛyɔrɔ b'an bolo an kan ka an nisɔndiya dan na. Wa an kan ka an jija sa ka finali baaraw bila sen kan ka ɲɔgɔn sawa ɲɔgɔnya wa ka baaraw fana damina ka bila dimanche ɲɛ. Cɛ minnu bɛ an ɲɛ o fana ye ndolanci jɛkulu belebeleba dɔ ye n'o ye Nigeria ye. An bɛɛ b'a lɔn k'a fɔ Nigeria y'an ci fɔlɔ la bi 1-0 n'o kɛla dusukasikoba ye. Nka bɛɛ ɲɔgɔnya fana bɛ an bolo ka bɛn ni dimanche komi n y'a fɔ a ye ɲama sisan an bɛna an sigi ka an mafa ka bɛn bi ma an bɛna an ka nisɔndiyaw kɛ olu kɔfɛ ka se ka an yɛrɛ lafiya bɔ ka bɛn baara tɔ ma a ta sini la sa n'o bɛna kɛ ni staff technique mɔgɔw ka dɛmɛni ye la an bɛna baaraw damina min ye final ka kunbɛli baaraw ye i komi u b'a fɔla ɲama anw fɛ ni min sɛgɛla u ka don so Côte d'Ivoire jamana bɛ yan kɔ. Travailler. Sébastien Haller Côte d'Ivoire sera ndolantana wɛrɛ attaquant ɲɛfɛma y'a yira
ko baara min kɛra a ka forobatɔn fɛ o bɛ jigisigi kunbɔ. On peut que savourer parce qu'il y avait de grandes chances aussi que je participe pas à la compétition, donc il y avait les doutes. Foyi gbɛrɛ de tɛ bi fo ka an nisɔndiya sabu a kun ka ca ala fɛ nin dolanciba in ne tun ma ka kɛ a la. Sigaw cayala tele camanw le timina tele minnu kɔnɔ anw labɛnnen tun tɛ miiriyaw yɛrɛ bolo ma ani farikolo yɛrɛ ta kɛnɛya bolo ma ka se ka kɛ ni kɛnɛ ka ya o ye kado belebele wa n fana y'o kado tɔnɔ bɔ an wulilen filɛ a ka kansa jagoya bile bolo ma an ka taa fo ni baara dana a ye anw de ma sisan ka an ka baara daminani laban ni wagati na an bɛ se ka an disi gosi fɔlɔ k'a ma sɔrɔ an ye baara minnu kɛ fɔlɔ o ka ɲi an bɔ yɔrɔ ka jan an fana bɛ na nɔbɔli kɛ an ka baaraw la an ye minnu daminɛ o fana ye an ka laɲini ye laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye fo ka fɛnw bila sen ka fɛn minnu bɛ se ka i lase i ka laɲini ma wagati dɔw la an y'an yɛlɛ jalaki o le kɛra sababu ye ka se ka an lase fo ni yɔrɔ la yan ne kɔni ta fan fɛ an ye baara minnu kɛ ka na se fo ni wagati in ma tiɲɛ na an bɛ pilasi min na bi an n'o ka kan n'o ye finali ye a ye anw demasa ka an ka baara tɔ laban. Et puis maintenant on est embarqué dans un truc où on est obligé d'aller au bout. Ni kumakan fila ninnu lasera an ma Aïchatou Kone fɛ VOA baara ɲɔgɔn radio so Albayan kunnafonidila don. Halisa Nigeria ni Côte d'Ivoire ka final ɲɔgɔndan in ko kun kan Salif Jakite Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don senatɔlɔntan donbaga don a ka fɔla a ɲɔgɔndan jɔsen bɛna caya sabula nin tɔn fila nin tugu ka ɲɔgɔn kunbɛn gale u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bakuruba ntolatanw na o kun cɛra Nigeria ale ka sebaya ka kelen ani kanangolo o tɛmɛnen kɔ tɔn fila bɛɛ lajɛlen kɔni jija sa ka fɛrɛ bɛɛ kɛ ka se finaliw kɛnɛ kan ayiwa final dun o ntolatan ni bakuruba ntolatan olu tɛ kelen ye dɛ olu cɛ ka jan ko jɛgɛjalan ni baji an b'a ye fan dɔ fɛ Nigeria ale bɛ fɛ ka a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kɔni o tɛ se ale la fan dɔ in fɛ an b'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire ale fɛnɛ bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ ko a ye dugumasara cɛli min kɛ Nigeria ɲɛkɔrɔ bakuruba ntolatanw na k'o kun ye fili ye wa u bɛ na ɲini cogo bɛɛ la ka o fili la tile ni finaliba in kɛnɛ kan an bɛ se k'a fɔ nin ntolatan jɔsen dɔ fɛnɛ bɛ se ka kɛ fɛn min ye supporteriw ka fanfɛla ye n'a ma ɲa ko CAN kɔni a bɛ ka tan Côte d'Ivoire i b'a ye k'a fɔ olu ka supporteriw o ka can kosɛbɛ kosɛbɛ o ye caya dan ye olu jɔsen kɔni bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ a ntolatan kɔnɔna na sabula olu kɔni pɛrɛnnen don Ivoiriens ka supporteriw cogo bɛɛ la fɛn min ye ka u ka jamana jukɔrɔma tintin walasa a bɛ se ka kopu ta cogo min na kopu ka to u ka so hakilina wɛrɛw bɛ yen a ntolatan kɔni a tɛna kɛ ntolatan nɔgɔma ye Nigeria bɛ fɛ k'a ka sebaya o sɛbɛnci halisa Côte d'Ivoire bɛ fɛ ka ta juru sara o dun mana kɛ ntolatan na ka ban an b'a ye k'a fɔ a ntolatan a bɛ ja dusukun ni hakiliko ta fan fɛ o fangaw bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɔgɔndan in na Salif Jakite y'o fara a kan ni jamana fila kɔni u jala minɛn don kosɛbɛ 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 a mana kɛ Côte d'Ivoire o a mana kɛ Nigeria physiquement n'o ye kolo fisiki fɛnɛ ye u bɛɛ kolo donnen don hakili yan fan fɛ u bɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye kolo fisiki fɛnɛ na u bɛ ɲɔgɔn na technique fan fɛ kɔni an bɛ se k'a fɔ Nigeria technique dɔɔni b'ale la ka tɛmɛ Côte d'Ivoire kan nka final ballontan de don mɔgɔ si tɛna sɔn i ka ci ten tɔ ka kɔn finali ɲɔgɔndan ɲɛ sini sibiri février kalo in tile 10 san 2024 na k'a ni jɔyɔrɔ sabanan ɲɔgɔndan kɛnɛ kan Afrique du Sud ni République démocratique du Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ VOA Bambara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA baara ɲɔgɔn radio so Albayan kan Côte d'Ivoire k'a ni hukumu kɔnɔ a k'an bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Senegal jamana kan bawo fitinɛba o donna u ka jamana kɔnɔna faba kɔnɔ bi Dakar jumaseli tɛmɛlen kɔfɛ dugudenw bɔra ka nisɔngoya taama girinkajɔ waliba dɔ kɛ jamanatigi Macky Sall ale bɔlen kɔfɛ sibiri tɛmɛlen ka laseli kɛ u ka jabaraniso la min senfɛ a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamanatigisi kalata n'a tun bolodalen don k'a kan ka kɛ février kalo tile 25 san 2024 ko u bɔra a dɔgɔkɔrɔ ni waati in na VOA ka kunnafonidila Nama Jara bɛɛ an bolo kɛnɛ kan ka bɔ Dakar ale bɛna walawalali kɛ an ye dugu yɛrɛ bɛ cogo min nin waati in na Nama i bisimila Mariamu i ni wula VOA Bambara kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ni wula nin waati la ayiwa an y'a mɛn k'a fɔ kabiri bi juma seli tɛmɛna Dakar kɔni kɔnɔna kalayalenba don ka sabu kɛ maaw bɔra k'a fɔ k'u ma jɛ ni jamanatigi Macky Sall ka laseliw ye ko jamanatigisi kalata bɔra a dɔgɔkɔrɔ
Dakar be cogo di ni waati in na o ye tiɲɛ ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kɛnɛba min tɔgɔ place de la nation Sénégali faba la i n'a fɔ jamanadenw ka jɛkulu kura min sigira sen kan n'o ye arsunu élection ye o kɔrɔ k'a ka kan ka kalata ka lakana jɛkulu 40 ɲɔgɔn bɛ nin jɛkulu kura in kɔnɔ wa mɔgɔw bɔra ka caya ka na u ka weleli jaabi nka polisiw bɛɛ fan bɛɛ u ye sira tigɛ u ɲɛ bawo wulikajɔkɛlaw ma yamariya sɔrɔ Dakar préfet tun y'a jira ko wulikajɔkɛlaw mana yamariya sɛbɛn ɲini kabini kunun wulikajɔkɛlaw kɔni tun y'a jira ko hali n'a ma yamariya u bɛ bɔ ni wulikajɔ in kun ye de i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a kun ye de walasa ka jamanakuntigi Macky Sall wajibiya kalata ka kɛ février kalo tile 25 nata la i n'a fɔ waati min fɔra nka fanga wasadenw ye kalata bila décembre kalo tile 25 nata la an bɛ waati min policiw bɛ ka wulikajɔkɛlaw gɛn ni grenade lacrymogène ye place de la nation na wulikajɔkɛlaw dɔw minɛna kunnafonidilaw b'u cɛ la bawo kunnafonidilaw fana bɔra k'u nisɔngoya jira télévision min tɔgɔ Wolf TV a tigɛlen marabagaw fɛ kari dɔn k'a ye jaw dɔ labɔ wulikajɔw senfɛ n'a man kan ayiwa waati tɛmɛlenw na an y'a ye k'a fɔ wasabulon kɔnɔna la a tun jilajalen don kosɛbɛ bawo wasadenw tun bɛ ɲinini na koɲɛ kan wotow bɛ se ka kɛ cogo min na k'a dɔn ni k'a fɔ yamaruya bɛ se ka di nin koɲɛ in kan o nɔgɔni fɛnɛ fɛ an y'a ye fanga sɛnɛmatɔn caman fɛnɛ olu ka tɔn ɲɛmɔgɔw bɔra k'u ka laseliw kɛ minnu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔngoya yira nin waati in na fanga sɛnɛmatɔn ani wasabulon yɛrɛ sariya sen y'a fɔ cogo di kalata bɛna to a dɔgɔkɔrɔ wa walima a bɛna to Macky Sall ka fɔlen ma an bɛ waati min na i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na fanga sina a bɛ komi u tilalen dɔrɔn dɔw fana sɔnna kalata in ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila décembre kalo tile 15 bawo kalata fanga sinaw dɔw bɛ olu fana ma se ka u sen don kalata in na bawo sariya sunba tun ye sira tigɛ ye olu fana a diyar'u ye kalata in kɛlen kalata in bɔlen a dɔgɔkɔrɔ nka fanga sinaw dɔw kɔni bɛ olu kɔni y'a jira ka jɛya ko u ni jamanakuntigiw jamana marabagaw tɛna sigi ka sika kuba fo wote yumbole en kɔfɛ bawo an bɛ waati min na wasaden 30 fanga sinaw la k'u bɛ sosolisidon bila sariya sunba bolo kan walasa jamanakuntigi kalata in ka kɛ waati min fɔra n'o ye février kalo tile 25 ye ni ye mɔgɔw dabali ban Mariama Sénégali CEDEAO ka ɲɔgɔn ye senfɛ kunu Mali, Burkina ni Niger ani Sénégal ka politiko gɛlɛya kan Sénégali ko kanko ministre Ismaël Madior Fall y'a jira Abuja ko basi foyi tɛ Sénégali o kama CEDEAO ɲɛmɔgɔw fana u ye Sénégali sen bɔ barow kɔnɔ kunu k'a sɔrɔ an bɛ waati min na mankanw bɛ sen na mɔgɔw bɛ ka mina lakanatigiw fɛ ayiwa ni waati in na fɛn min ye wulikajɔ hakilinaw ye don nataw la e yɛrɛ bolo mun de bɛna se ka kɛ walasa ka se ka nin fitinɛ in dala faga bawo an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw murutilenba kɔni don Dakar ani marabolo kɔnɔnaw la an bɛ waati min na fanga sinaw kɔni olu kalikan dɔ don ko ni jamanakuntigi kalata in ma bila février kalo tile 25 olu kɔni wulikajɔ daminɛtɔla de filɛ nin ye bawo u y'a damina bi de kari nata u ko u bɛ taa seli kɛ église kɔnɔ ka dugawu kɛ février kalo tile 13 u bɛ wulikajɔba kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ ka Sénégal den bɛ yɔrɔ yɔrɔ u ye wele bila bɛɛ ma k'a bɛ ka bɔ u ko nisɔngoya a jira fanga mɔgɔw kɔni y'a fɔ k'u b'u yɛrɛ sɛgɛn dɛ bawo olu ye fɛn o fɛn kɛ tan u ye sariya de labato ka kɛ u ma ta u kun fɛ ko in bɛ tan de nin wagati na fanga sina ni fanga marabagaw ka bolo kan nin tun ye VOA ka kunnafonidila Naman Jara ka laseliw ye ka bɔ Dakar an ka foli b'a ye n'an seginna ka taa Mali kɔnɔna la a yirala k'a fɔ bi juma sɔgɔmada joona in na Mali finitigiw dagayɔrɔ min n'a filɛ nin ye Melige Jilibu Kayi o mara la jɛkulu maramafɛntigi dɔw taara bin yen kan min senfɛ finitigi 4 ɲɔgɔn olu ni bɔnɛna u taara ni finitigiw ka bolimafɛn 2 ye ani ka taa don u dagayɔrɔ la VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase an ma akora kunu sura hier matin d'abord convoi tɛmɛna o ka convoi tɛmɛna ka bɔ jɔn ka convoi jihadiste ninnu convoi k'a bɛ taa moto 27 comme ça o tɛmɛna a été sous 3 heures de parce que mɔgɔw bɔra kalama o tɛmɛtɔ olu hakilila kɔɲɔ de ou bien fɛn wɛrɛ voilà donc sena ka dɔn garde ninnu kan dɔrɔn ka tiriw kɛ voilà tiriw ninnu kɔnɔna la garde ninnu dɔw bolila mais mɔgɔ 4 kɔni sara o confirmera o mɔgɔ 4 ninnu ye jɔn ye
gardiw voilà gendarme do quoi gendarme nani sara bo ko fe mobile flat be gendarme no bolo o tagato no fla fana tara bo o tlala ka o ka bram fana maralen bobolo saka o fana ta kata nay bo o tlala ko fe yoro be jeni de we posi be jeni ka ba ko yo ya jeni hara jeni ma jini ka do di ma o yoro jeni yere de o tagato. Voilà, donc il y a des gens qui ont pu se sauver au Pola et les gendarmes. Maintenant, on connaît Fara. Et après, il y a quelqu'un qui les 4 personnes là au Soudan. Il y a Maria de Toutima au Soudan. Voilà, donc après l'attaque, au Séguena, a été clair au immobile là, ni moto fla de Goko, Kata Oula comme Jana quoi. Mais on m'a fait du goût, madame. Non, on m'a fait du goût, madame. D'ailleurs, au terminal, là, beaucoup là, moi aussi, rien du tout. Non, rien. Pour le moment, moi, je connais rien. Ah, au bel ajalen quoi fait? Est-ce que la canatique la maoué reste là à Eurola? Ah, la cana, albi, nere mame follow, kavoko, do sera follow. D'ailleurs, matin, maintenant, maman, mais ame wati mine ko sisan aka o yoro ere zone kono alla kana ko be chogodi bo la kana post citoyen post tumbe ya o betara avec comme mali o belata kronfe parce que post do tumbe kalnyoro dugudodo post do tumbe bafararo be willa bo anga chef de cercle comme akera cercle sao bo gendarme be me ate mo nyana mako ka tɛmɛni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa mali kɔrɔnfɛ yan fanfɛla la Gawo mara la u ka sugu belebele min bɛ yen n'o ye nafɛn kɛnɛ feere sugu ye a yirala k'a fɔ ko taa balaka wuli dɔ donna ye min tasuma kasara kɛra araba tɛmɛlen février kalo tile 7 san 2024 nin waati in na kasara kɔni ko binna u ka jagokɛla camanba de kan sugu kɔnɔna la VOA ka kunnafonidila Abdul Nazer Idrissa Maiga ka bɔ Gawo ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ye commerçant dɔw ka seereya sɔrɔ an k'o lamɛn. ka kaɲɛ ni tasuma min wulila Gawo sugu la n'a bɛ fɔ a ma ko marché de légumes tiɲɛni a barika bonyana a jirala k'a fɔ ko foyi ma se ka bɔ sugu in kɔnɔna na fɛn bɛɛ lajɛlen de jenina o la sa a jirala k'a fɔ ko tasuma in yɛrɛ sababu bɔra min na o de ye groupe électrogène ye tasuma wulila a la sugu camancɛ la a kɛra sababu ye ka tasuma cɛri sugu fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na dugulamaw b'u ka dusuma kasi a n'u ka degu jira i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na tasuma de ye sugu minɛ ne tasuma ye sugu minɛ o kɔni o tɛ ko ɲuman ye parce que o bɛ gɛlɛya de ko fɔ o bɛ tiɲɛni de ko fɔ a bɛ kasara de ko fɔ hali ni tɛ pompier a man di mɔgɔ si ye ka nin y'a ɲɛna parce que ni i somɔgɔ t'a la i somɔgɔ dɔ ka mɔgɔ b'a la bon o yɛrɛ ka bɔ yen an filɛ ka maa don sunkalo mun na kalo barikama mun na n'a fɔra ko sugu jenina a bɛ mɔgɔ miiri jɛ a bɛ mɔgɔ hami. maintenant n'i ye nin ye maintenant a bɛ mɔgɔ yeji bɔ i jɔlen. Ne yɛrɛ y'a ye maintenant ne yɛrɛ ma kasi min kɛ va ni ba sado ne y'o de kɛ kun parce que j'ai pris c'est à dire mɔɔ hinɛ donna n'a quoi adamadenw bɛ dahirimɛ de bɛ sɔrɔ yan n'i bɔra dɔw bɛ bɔ maintenant kabi sɔgɔla kabi 8 heures du matin 6 heures du matin u tɛ rentrer fɔ 20 heures u ka fɛn bɛɛ bɛ sugu in de kɔnɔ yan ni sugu kɔni jɛnna maintenant o kɔrɔ ye bɛɛ mago sara nka u ka bɛɛ mago de sara. Suleiman Sidibe ka baara ɲɛsin bɛ degun ye mɔgɔ ma sɔrɔ Gawo région kɔnɔna na ka taa 2012 ma n'o ye san 2012 ye ka se bi ma bɛɛ a jira k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni a barika bonyana kosɛbɛ wa gɛlɛya y'i kun bɔ. Wari min jɛra n'a ka ca miliyari mɔgɔ caman mɛ o kɔni dugu kɔnɔ olu kɔni ka ko de banna pewu mais ala m'a ban u mago sara pewu a kɛra fɔ miliyari de ye mais dɔw mɛnna olu ko hali u ka sa ka fisa ni ko hali u kun ka sa ne ko bon ko saya kɔni ka girin parce que n'i bɛ balo la i bɛ fɛn caman sɔrɔ min tɛ nin ye. Lieutenant colonel Mamadou Keita, ale directeur régional de la protection civile n'o ye sɔrɔdasi minnu ka baara ɲɛsin bɛ tasuma fali ma a y'a jira k'a fɔ ko tasuma in kɔni ka se ka fanga sɔrɔ a bɔra min na o de ye olu ye gɛlɛya min sɔrɔ ni ka don su kɔnɔna na k'a sababu kɛ dɔyɔrɔ kun tɛ yen sira bɛɛ lajɛlen kun datugulen don o kɛra gɛlɛya belebele. Tɛnkun an ye gɛlɛya mun sɔrɔ o gɛlɛya o ye an don cogo ko ye sugu kɔnɔ n'an pompiers b'a fɔ a ma voie d'accès mɔgɔw kelen ka yɔrɔ bɛɛ kɛ sigiyɔrɔ ye tɛmɛsira yɛrɛ tɛ sugu kɔnɔ donc pour que i ka se ka don i ka baara kɛ f'i ka se ka se tasuma fara ma donc o gɛlɛya y'an sɔrɔ
Wele fana dara ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ma walasa maa minnu filɛ ni gɛlɛyaw sɔrɔ nin tasuma jeni kɔnɔna n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen jenina dɛmɛ ka se ka don u ma. Gouvernement ka fɛn bɛɛ kɛ mun ka wuli ka mɔgɔw ɲɛji a temps a banna. N'a fɔra ko Mali kura fana dɔ de ye nin ye parce que ka hinɛ i sigiɲɔgɔn na ka hinɛ population la. Vraiment a kɛra lebu ka jiratun a fɔ ko nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tiɲɛni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko maasini ma to a la maa min bɛ o sɛbɛntiya o ye directeur régional de la protection civile de Gao Abdul Nasir Idrissa Gao VOA Bambara tɔgɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw an ka foli b'aw ye hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw de lamɛn a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Benin jamana kan. U ka jamanatigi Patrice Talon bɔra kunu alamisa ka laseli kɛ ni jamanatigi u ka kunnafoni sɛnsɛnnaw ye. Laseli minnu senfɛ a da sera gɛlɛyaw ma min bɛ Sahel kɔnɔna jamanaba saba kan n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso jamana ye. O nɔgɔnin fɛ a ye wele bila CEDEAO ma k'a fɔ ko gɛrɛntɛ min sigilen don Niger jamana kan ko k'o wuli ka bɔ yen. Moribo Dambele, VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington. Un quatrième coup d'état de la CEDEAO, sinon même cinquième, parce qu'il y en a eu 2 fois. CEDEAO ka fanga dafiri naaninan ye walima duurunan yɛrɛ ka da kan a kɛra jamana dɔw la siɲɛ 2 an b'a fɔ an ma sɔn n'a tora ka taa nin cogo la a bɛ kɛ Benin a bɛ kɛ Togo a bɛ kɛ Côte d'Ivoire a bɛ kɛ Sénégal a bɛ kɛ fan bɛɛ ka da kan an b'a ye ni fanga dafiri kɛra mɔgɔ si tɛ kuma mɔgɔ si t'a yira k'a fɔ k'a man di ye wa mɔgɔ si tɛ ɲangili kɛ a ko la o kosɔn an b'a fɔ nin sen na a dama tɛmɛla ɲangili taara ka ɲɛsin Niger ma ɲangili gɛlɛmanw minnu dabɔra ko a tɛna mɛn wagati kɔnɔna la a jatelen don k'a fɔ ni nin waleya sugu taara a bɛna tile damadɔ walima dɔgɔkun damadɔ ta nka dɔgɔkun kelen tɛmɛna dɔgɔkun 2 kalo caman fosi ma falen Une semaine, 2 semaines, 1 mois. O de la ne y'a fɔ n ko wagati sera k'an sigi ka jateminɛ kɛ yaasa k'a dɔn n'a sɔrɔ waleya minnu taara a ye nɔbɔ walima a ma nɔbɔ o de kama waleya minnu taara a man ka mɛn ka da kan n'a mɛnna a bɛ gɛlɛyaba de lase faso jamaw ma nin yɔrɔ ninnu na o kosɔn an kan k'an sigi ka tiɲɛ lajɛ. Destiné à durer dans le temps parce que ça pose des préjudices graves aux populations. Il faut être réaliste. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka futinɛ yelen denmisɛnnin min ni dɔnkɛlaba don ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Aisha Tremblay ka fara a ka fɔlikɛla DJ Domi kan. Kunnafoniw y'a yira kunu alamisa k'a fɔ k'u ye sirabakan kasara sɔrɔ min kɛra tuma min na u tun bɛ ka bɔ Unde k'u kunda Boromo kan Bobo Julaso o siraba sanfɛla la. Ni waati in na VOA ka kunnafonidila Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna laseliw k'an ye kunnafoni laban minnu sɔrɔla a kuɲa kan. Kader i n'u la. Anu la Mariam Traoré, anu la VOA Bambara lamɛnnikɛlaw bɛɛ. I n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na o ye tiɲɛ ye ayiwa kunun wuladan fɛ an ye nin kibaruya jugu nin mɛn min kɔnɔ o y'a yira ko Aisha Tremblay ni bɔgɔtigini dɔnkɛla ɲana min bɛ a kamakun yɛlɛma ko Aisha Tremblay ale kɔni ani a ka dɔnkilidala min ye DJ Domi ye ani olu yɛrɛ ka manager n'ale tɔgɔ ye Le Zulu n'u ka dɔnkɛla wɛrɛw kɔni olu tun bɛ bolimafɛn dɔ kɔnɔ minnu tun bɔra Bobo Dioulasso ka to ka u kunla Wagadugu kɔnɔ nka o nana se yɔrɔ min na i n'a fɔ Unde k'a fɔ ko o bɛna se Boromo tumana min na kɔni olu ka mobili kɔni o ye kasara sɔrɔ o kasara kɛra sababu ye ka to jogili kɔni kɛra olu cɛma. Awa ni waati in na kunnafoni laban jumɛnw sɔrɔla yala maa ni ma to a la wa u yɛrɛ ka lahalaya bɛ cogo di dakurunya damadɔ. Ma sini ma to a la sabula ne yɛrɛ sera ka DJ Domi wele min ye dɔnkilidala ye ayiwa ale ko olu tun bɛ dɔgɔtɔrɔso yaasa ka se ka taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka filɛ ni fiɲɛ ma bɔ olu kunkolo la sabula kunkolo caman kɔni o basira dugumakolo la sabula mobili yɛlɛma ni olu ye caman ayiwa o ko fiɲɛ si ma sɔrɔ olu fɛ olu yɛrɛ bɛ Bobo Dioulasso dugu la bi tile kuturu kɔnɔ ka se ka o lafiɲɛ bɔ nka sini sɔnni ni Ala sɔnna olu bɛna sara ta ka na Wagadugu. Ni diyara in Kadɛrɛ an ka foli bi ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye musow ka kɛnɛ an bɛ taa o kɛnɛ kan bi
Kayatu Traore ale sera muso ngana dɔ ma min ka baara bɛnnen don politiki ko o taabolo koɲɛw ma jamana kɔnɔna la ni u ka wulikajɔ baaraw bɛ sen na walasa musow senbɔli politiki kɔnɔna baaraw la Mali jamana kɔnɔ olu taɲɛ baaraw ka se ka sigi sen kan. Min laɲini kɛra kunu alamisa minisiriso fɛ min ka baaraw bɛnnen don musow denw ani denbayaw ka hakɛw ma. Madame Kuyate Gundo Sissogo an k'ale ni Kayatu Traore ka hakilinaw lamɛn musow jɔyɔrɔ kan. Mali kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ka bon politiki baaraw la kosɛbɛ wa jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ b'a dɔn k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ jamana yɛrɛ ka taaɲɛw ani hakɛw la sabatilu la kɛɲɛniw la jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla la ka kɛɲɛ ni bɛjɛ fanga jɔsenw ye o de hukumu kɔnɔna na Mali musow ka ɲɛmɔgɔyaso n'o ye Mali musow ka minisiriso ye u ye gafe dɔ bɔ gafe min n'u y'a tɔgɔ da ko genre politique élection et réforme ne a kɔnɔna na danatigɛli kɛra ka baarakɛbolobaw fila sigi min bɛ se a to musow bɛ se ka dun cogoya min na baara minnu bɛ ka kɛ nin waati in kɔnɔna na furancɛ fanga fɛ awa a gafe a dira Mali musow ka minisiri fɛ colonel Abdoulaye Maïga ma n'ale de tun bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta jɔyɔrɔ fa kɛnɛ nin kɔnɔna la an ye Madame Kuyate Gundo Sissogo ka fɔ ɲɛmɔgɔba n'o ye coordination des associations ONG féminines du Mali bisimila an ka Malikura musow ka kɛnɛ kan bi ka ɲininkali tɛŋunen k'a la an ka foli b'i ye Madame Kuyate awa gafe nin bɔra kunu e yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan yen nɔ yala nafa jumɛn bɛ se ka kɛ nin na ka kɛɲɛ ni aw yɛrɛ ka baaraw ye kuruba la. I ka ɲininkali ni gafe in ka diyara n ye kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi ka fɔ ɲɛmɔgɔya bɛ ne bolo musow ka minisiriso ye gafe mun waleya k'a bilasira kunu ne yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a bɛ cɛw ni musow bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ ye fasojɔ la cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ bɛ transition de kɔnɔna na donc n'o o situation in bɛ yen cɛw ni musow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min pour que an bɛ ka laɲini mun ɲini transition in kɔnɔna na assise nationale ye recommandation minnu kɔ olu bɛ se ka waleya cogo min na cɛw ni musow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka se k'o baaraw kɛ ne hakili la gafe in b'o de kan. Madame Kamara Fatumata Daku ale fɛnɛ tun b'a kɛnɛ kan ye ale ye musokulu dɔw ka ɲɛmaa ye ale ɲininkara an baarakɛɲɔgɔn ORTM mɔgɔw olu ka ɲininkalikɛlaw fɛ a ye hakilina minnu fɔ a la an ka o fɛnɛ lamɛn. Gafe ko in diyara anw ye kɛ a kuma anw kɔnɔ fɔlɔ la k'a fɔ élection ye cɛw dɔrɔn de n'a daminɛna sa cɛw de bɛ taa ka taa an mobiliser an bɛ taa ka taa vote ye hali n'u ko k'u b'an don liste la u b'an bila dernier de la ni élection kɛra peut-être bɛ min ta k'a bila an kun i bɛ taa sɔrɔ hali o t'an ka commune mɔgɔ ye mais sisan ne n'a faamuya sisan k'a fɔ an tɛ don an ka mɔgɔ ka tɛgɛrɛ la bilen an yɛrɛ bɛ an bati ka taa fɔ an kan ka se yɔrɔ min. Awa ka kɛɲɛ ni an balimamuso nin ka kuma ye sisan Madame Kuyate awa e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna ka da u kan gafe in nafa jumɛn bɛ se ka k'a la aw yɛrɛ ka kuluba in bolo. Ne bolo gafe in nafaba de b'a la ka d'a kan a sira de don musow kɔrɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ musow ka jɛkulutɔn a ka ca fo k'a fɔ a ka ca ɲɛ don an faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka fɔ kɔnɔna na mais o ka bɔ yen nɔ caman bɛ yen nɔ mun bɛ ka baara kɛ u kuntilenna na donc nin bɛ kɛ sababu ye bɛɛ b'i yɛrɛ ye fɛn mun kɔnɔ. Ka wuli nana kuma na ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ani muso minnu bɛɛ fatura wagati ninnu kɔnɔna na to baaraw la parce que ninnu ye fasojɔ baaraw de ye u jɔra musow ka baara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen donc ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na awa ka tɛmɛ ni baro tɔw ka fɔ yɛrɛ jɔyɔrɔ a bɛna kɛ mun ye baara ninnu yɛrɛ tali kɔnɔna na aw ni musow ka minisiriso ni ɲɔgɔn cɛla la. Ne ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ ka fɔ décentraliseli de don i tɛ taa Mali jamana si la i tɛ kafo sɔrɔ yɔrɔ ala ma hinɛ n'an la ka kumakan ni taara dans le village de Pied de Kile du Mali i b'a sɔrɔ hali n'a kɛra muso kelen na a b'a yɛrɛ yira k'a fɔ ko ne ye kafo ye donc o kɔrɔ ye de nin baara nin waleyali commission bɛ sigi Mali fan bɛɛ fɛ ka taa niveau national la ka taa région kɔnɔ ka taa cercle muso bɛɛ sen kan ka don baara in na ni commission ninnu sigira donc organisation min bɛ se k'o laɲini sabati o ye kafo de donc o b'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba de b'an na nin baara in waleya de la minisiriso bɛ i sɛnɛ kafo la ani organisation tɔw parce que plateforme ka ca c'est vrai mais ni kafo n'i y'a ye ale de walankatalen bɛ ka taa Mali. An balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Seko aw ka cɛjan Cheick Thierry bolo an ka nɛgɛw karafe tun bɛ jo bolo a lasera aw ma Mariam Traore fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ.
Masaba matika duwaonye Mori basimo Mangala alaba sagola Nikoko kera Kale no do la mereju Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kaleka deli aramane arahim kanga lenyini Delili ko ala yanjigingo alaba sagola ayambulu